Alors aussi ça Kanda Teli ale bambolo ale kunafondila ye ibe Sévaré quand ni nyantuma yala am se ka do mun de be sena actuellement Sévaré, qu'est-ce qui s'est passé mun de kera Seydou amba lamebana flabo bela jelefo précision c'est Kanda Kelly et not Teli. Ah Kelly. Voilà, c'est Kelly. Bon, avec quel de ah non, ne kai. Ah bon, d'accord. Bon, Kanda Kelly. Voilà. C'est Kelly, hein? Ouais, c'est Kelly. Donc Kaka. Voilà, K. Bien. Kanda. Oui. En cela, quand même, cependant, pour attaquer la Sévaré. Qu'est-ce qui s'est passé? Moundé a quoi qu'elle a choisi d'âme me fait la famille, quoi. Ah ouais, c'est le dernier qu'on a fondé mon koni aywa suruku dende ka se ka nyasoro aywa so madaina fajiri sedi dignen ko am se ka fo ka damine aywa 5h la kana se 5h30 ma an koni balaka kungon koni me o kungon mi ye jatike koni se mi ye aywa mobti ni Sévaré dugu dama o ni aywa Sévaré ta ka lega ni mobti ville yere ça fait 13 km mais anyanto mobti ka akungame kado 6h kono an labana ka mugujugu peren kamme kokura aywa kera sababu ye an willa ka suruku dendenu ke ka ye ka fo min ye aywa bamba chuye ulu koni dona min ye Sévaré dugu kono aywa kerengeranyana min ye aywa sare ma fatala kaji kana walide kata zone aéroportière la ni ngana fo min ye aywa lisiaman dugu fanfɛ ni an ka kan ba fila bɛ yen n'o ye gardikan ani gendarmerie kan olu bi yɔrɔ olu kun b'o o paraziw la mugujugu ninnu kɔni pɛrɛnkan bɔra aywa min ye marifa cikanw fana sina ka mɛn o hukumu kɔnɔ aywa min ye sɔrɔsiw ye olu kɔni wilikajɔ boloda walasa ka se ka dankari kɛ min ye jugu ninnu na min ye an ka ɲininiw senfɛ maa dɔw ka fɔla ko maa ninnu kɔni kun bi kan an ka aéroport de ɲini walasa min ye an ka faamaw ye minɛn kura minnu sɔrɔ n'o b'a la ka dankari k'u ka kow la kosɛbɛ bi ka se ka olu kɔni tiɲɛ. Donc u tun bɛ aéroport de viser la quoi. U tun bɛ maaw ka fɔla k'u tun bɛ ka aéroport de viser. Bari an ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bi yen nɔ n'o ye hélicoptère kura minnu sanna drone minnu sanna. A bazelen bɛ yen min ye sɔrɔsiw kɔni sera ka wuli ka jɔ boloda pankurun sera ka wuli ka se ka min ye yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni encercler min ye mobili minnu tun bɛ taa ni ka se ka n'o ye banbaju ka mobili la mugujugu kɔni filila olu kan ka se ka olu kɔni détruire kosɛbɛ kɔfɛ sɔrɔsiw donc armée de l'air wulila ka mugu fili u kan wa? Armée de l'air wulila dɛ. Nin ko tɛ se ka kɛ ni armée de l'air ma wuli o Seydou. Armée de l'air wulila ka se ka aywa jateminɛ kɛ sanfɛlaw la u ye minnu kɔni ye u ye mugu fili ka jigin olu kan k'olu kɔni détruire n'olu ka mobiliw kɔni ye duguma kɛlɛcɛw fana labana ka wuli ka ratissage kɛ dugu kɔnɔ min ye bombardement kɛra fan minnu fɛ suspects kɔni caman kɔni tɛgɛ kɛra u la minnu kɔni fara u fara. Actuellement, la situation est sous contrôle. Manga kɔni dalen do kosɛbɛ bari sɔrɔsiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Tabarikala. Bari ils se sont déterminés, engagés pour mener ce combat. Yara ratissage kɛ dugu kɔnɔ ka suspect minɛ. Tabarikala. Nka mugujugu pɛrɛn kɔni ye tiɲɛni kɔni caman don maaw kun. Bari sow binna. Vitriw caman karila. Sarema yan fan fɛ fana n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ les déplacés internes bi yen nɔ olu caman joginna d'après an ka information na y a eu des pertes en vies humaines mais an tɛ se ka bila exact kɔni di fɔlɔ nka situation bi yɔrɔ min na bi sɔrɔsiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ayiwa ko maîtrisera mankan dara fɔlɔ d'accord o sɔrɔla ka wele bila population ma actuellement jeunesse kɛmɛ k'u kunda min ye an ka hôpital Somini Dolo kan walasa ka se ka taa joli di kɛ maa minnu kɔni joginna ni joli ko dɛsɛ bi yɛrɛ u la o bɛ se ka joli di cogoya min na donc an bɛ se k'a fɔ nin zone yɔrɔ nin de la attaque kun ɲɛsinnen bɛ ninnu de ma
n'o ye nin ye zone yɔrɔ minnu fɛ zone aéroportière ka na Sare ma ka jigin ka na min ye kan an ka kan fila ninnu fanfɛla la mugujugu manga bɔra yen de nka actuellement la situation est sous contrôle Seydou. Ok, i ko mugujugu joli de pɛrɛnna ko in daminɛ na? Bon ko in daminɛ na an b'a se ka mugujugu 3 kunganya 3 o de pɛrɛnna? O de pɛrɛnna. A mankan bonyana kosɛbɛ wa? A mankan Seydou a ti fɔ ko ngo ni Sevare ça fait 13 km an y'an to Mopti an o de y'an kunu. E yɛrɛ bɛ Mopti de? Ne yɛrɛ bɛ Mopti ville de. A ye aw de kunu Mopti 13 km? Aya 13 km. An ka daw bɛɛ kunkan bɔ an yɛrɛ hakili la mɔgɔw bɛ k'an ka daw forcer de sa. K'aw to Mopti? K'an to Mopti yɛrɛ. Toki. Donc a bɛ komi u y'a daminɛ ni attaque kamikaze de ye quoi? Wa u y'a daminɛ attaque kamikaze yɛrɛ de ye. Bari i b'a dɔn n'o ɲɔgɔnna nin bɛ kɛ walasa ka se ka jaabili lase mɔgɔw ma ka se u ka opération mɛnɛ cogoya min na. Donc o ye kun 5h30 waati ninnu 5h ka don 5h30 waati kunkan gale bɔra. Ka don 5h30 ka taa 6h kɔnɔ filanan kɛra 6h kɔnɔ o ye sabanan gosi. A y'a ye sa. Donc i ko in kɛra u y'a daminɛ gendarmerie de la. Gendarmerie n'est-ce pas? Oui, non, gendarmerie ou flèche que borne Sarema yanfan de ye. Sarema yanfan o bɛ Sevare ni fa jumɛn cɛ? Comment anw Sevare fili tununa ne la? N'i bɛ ka taa Baɲangara. N'i bɛ ka taa Baɲangara. I bɛ tɛmɛ Waliride ka se Sarema ninnu na. Ka taa se Dundu ninnu. Donc Sarema yanfan de don ka jigin ka na zone aéroportière la. Oui, parce que n b'a dɔn aéroport bɛ Baɲangara sira la. Voilà, ka taa droite fɛ. Ok. Cimetière fana b'u u fanfɛla la. Ok. Ni nana ɲɛfɛ dɔɔni. I bi ayiwa an ka sapeur pompier mɔgɔ kan ye. I bi garde kan ye. I bi gendarmerie kan ye. Donc o bɛɛ de jɔra sisan aéroport kɔfɛ wa? O bɛɛ de jɔra sisan. Ne tun bɛ bɔ Sevare waati min so laban ye aéroport de ye o. Sisan kɔni yɔrɔ jɔra ka caya. Ala kibaru ne ni Sevare famana yɔrɔ laban tun ye autogare ye. Donc quartier kuraw de b'o kɔfɛ ka taa sisan attaque de kɛra yen fan ninnu na kana quoi. U kana wala attaque kɛra yen fan de la kana. D'accord, maintenant o kɔrɔ ye u ma se ka se aéroport la parce que u ka objectif ye yen de n'an y'i ka kuma faamu. Oui, mɔgɔw ka fɔlɔ kɔni mais u ma se ka se yen. U ma se ka se yen. Parce que sanfɛ kɛlɛcɛw y'u ka mobile caman de u y'u ka mobile 2 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ. Voilà, donc on ma se ka se aéroport la donc k'anw ka surun la k'an sɔrɔ su fana labanna ka bɔ ayiwa k'u jɔ u jɔyɔrɔ la donc laɲini kun ye yɔrɔ minnu ye n'a kɛra kan minɛni ye n'a kɛra aéroport minɛni ye ka se ka minɛnw ci o ma se ka nin kɔni si lasɔrɔ. D'accord, donc i ka kuma b'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw ye minɛn kura minnu sɔrɔ u kun nana o kama minɛn jumɛnw kɛrɛnkɛrɛnyana e ka jate la u kun bɛ k'olu viser de? Bon mɔgɔ ka fɔ la i n'a fɔ Mali kɛn bɛ ka appareil minnu san sisan n'o y'an ka hélicoptère minnu bi ayiwa sanfɛla n'u bi kɛlɛ kɛ ani drone ninnu ayiwa ko u ka laɲiniba yɛrɛ kun ye o de ye mɔgɔ ka fɔ la. Parce que o bɛ ka kɛlɛ tiɲɛ u bolo quoi. U kɛlɛ bɛ ka tiɲɛ u bolo dadigi kɛr'u la kosɛbɛ a ko bunako kan. Awɔ. Donc o tun y'u ka objectif o ma se ka atteindre. A ma se ka atteindre. Bon i ko kɛlɛ daminɛna 5h30 k'aw ye mankan mɛn. Bon a dabilara yɛrɛ jumɛn ye mankan sumana yɛrɛ jumɛn? Bon an bɛ se k'a fɔ mankan kɔni sumana ka bɔ 9h ka don 10h kɔnɔna mankan kɔni sumalen don tɛ sisan kɔni. Yen sumalen don sisan tɛ? A sumalen don tɛ sisan sɔrɔsiw de bɛ ratissage la ayiwa dugu kɔnɔna na. Ok ko denmisɛnninw a fɔra ko jeunes ka t'u joli di hôpital la. Awɔ. O kɔrɔ ye mɔgɔ jɔginta cayara dɛ. Mɔgɔ jɔginta cayara Seydou n'a ɲɔgɔnna ko ninnu a kɛra dugu kɔnɔ de o. Dugu camancɛ la? A kɛra dugu kɔnɔ de donc n'a kɛra ka gɛrɛ maaw la a ma nɔgɔn. E bɛ ka yɔrɔ min fɔ a bɛ komi jama bɛ a yɔrɔ la sisan dɛ mɔgɔ civil caman b'a yɔrɔ la sow bɛ yen. Civil caman de bɛ a yɔrɔ la sow bɛ yen ayiwa ni yɛrɛ ye image yɛrɛ ye sisan i b'a ye k'a fɔ dégâts caman de kɛra je sais que i bɛ se a n'a les images i bɛ sow binni ye i bɛ yɔrɔ caman kari-karilen ye. Oui, an ye ja dɔw ye mugu pɛrɛnna fo a taara ni so dɔw yɛrɛ complètement ani dɔw ka butikiw ni kiosques mugu taara n'a bɛɛ ka raser ka bɔ yen quoi i b'a fɔ ko bulldozer ye yɔrɔ ci quoi. Kosɛbɛ. Parce que a sugu attaqué bɛ kɛ fila de ye. Tu as éloigné le micro, c'est la radio aussi. Ah d'accord. Je m'excuse. Attaque sigi en fait. Oui, c'est vrai. D'accord. Donc attaque dégâts et conséquences bonyana quoi.
abonyana yɛrɛ de. D'accord, d'accord. Oui. Donc en résumé, on sait que mon force ça quoi en résumé, quelle est la situation et qu'est-ce qu'on peut dire aux Maliens? Mon est que faire Maliens. Même ça for Maliens koni aywa u se ka taki hakili sigi ye. O bare anga sorasu ye ka wili ka jɔ que la situation est sous contrôle. Maintenant bara munu koni kɛra o yɛrɛ ye communiqué bɔ ka bi mɔgɔw ka to so bari sabu ka da ka baaraw bi sina. Ni n'a ɲɔgɔnna kɛra aywa a ka kan min ye fasodenw ka to so kɔnɔ min b'a to sɔrɔsiw baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na. Bari y a eu des infiltrations aywa jugu bɛ se ka don population cɛ la. Ah oui, infiltration de kɛ. Oui, infiltration kɛra. Donc c'est pourquoi aywa communiqué bɔra ka bi min b'a to population bɛ se ka to so aywa sɔrɔsiw ka se k'u ka baara kɛ hakilisigi la aywa k'a sɔrɔ min ye degun ma se aywa population civile yɛrɛ ma. Bari n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko in kɛlen population civile bɔra pour que ka appui kɛ ka ɲɛsin sɔrdasiw ma. Bari a taara se yɔrɔ dɔ ma sisan nɔ o donna dugu kɔnɔ. Donc n'a ma ɲɛ o donna dugu kɔnɔ a bɛ sɔrɔsiw fana ɲini population ka don sisan o ka baara t'u bolo olu ka se ka ratissage kɛ hakilisigi la min b'a to u bɛ se ka jugu kun kelenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min. Donc ko Gane terroriste bolila ka don dugu kɔnɔ quoi. O bɛ don bolila ka don dugu kɔnɔ dɛ. O bɛɛ la sɔrɔsiw taar'u nɔfɛ. Sɔrɔsiw donn'u nɔfɛ u taara fan o fan u bɛ don nɔfɛ. D'accord. Donc au kɔni kɛra la situation est sous contrôle. D'accord. Donc welewele de dara par la jeunesse mopticienne. Bari dégâts kɛlen a yɛrɛ ka blessure cayara joli bɔntaw cayara. Min b'a to mɔgɔ bɛ se ka taa les bonnes volontés bɛ se ka taa joli di min b'a to ayiwa on peut sauver des vies. Ok, donc kan an b'i fo i ka kibaruya ninnu dili la. Merci. Kanda Kelly an bɛ hakili jigin k'a f'i ye journaliste ye c'est vrai mais ko kɛra k'i to Mopti. Mopti. D'accord, ok, merci an b'i fo. Merci beaucoup. Bien. Ibou. Serouma. Mɔgɔ wɛrɛ b'an bolo. Voilà, puisque i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ fɛ intervention kɛ. Oui. Malien dɔ bɛ Kayi. U y'an wele sisan. Kayi. Olu bɛ Kayi. Ok. U fɔ hakilinata di et après ça ne bɛ Sevare ka dɔ wele quoi. Voilà. Fane fana bɛ Sevare. Awɔ. An b'a lajɛ. Voilà. An ka Fane ta c'est un journaliste. D'accord. O y'an ka correspondant ye. Pour que an ka se k'ale fana ka hakilinaw sɔrɔ. An balimakɛ i ni ɲankuma i tɔgɔ ni jamu. Allo, bonsoir. Baba, i tɔgɔ ni jamu. Trange Suleiman. ko de baasi t'aw la. Tɔɔrɔ fosi tɛ i bɛ min? Wala an bɛ sigilen Kayi. Kayi i bɛ fɛ ka mun fɔ ko in na? Wala bon attaque in dɔrɔn tɛ quoi an hakilina anw seri caman sigilen bɛ yan an hakilina bɛ an bɛ se ka hakilina ta s'aw ma a b'an kɔnɔ a mɛnna anw yɛrɛ ka groupe la an ka ca ni an bɛ mɔgɔ 20 ani kɔ bɔ yan. An bɛɛ a bɛɛ jeune plein a bɛɛ bɛ san 20 ka yɛlɛ fo san 30 sanfɛ. Anw bɛɛ bɛ ka intégrer armée la. Pour que ka taa jamana in défend quoi. A gɛlɛyara ka s'o ma. Ayi n bɛ min f'i ye. VDP in tɛ nin Burukina. Mais munna an tɛ se k'o ɲɔgɔnna créer anw fɛ yan. Surtout anw filɛ de mɔgɔ caman min bɛ yen an mɔgɔ hakɛ in na fɛn bɛɛ an ye recrutement kɛ kabini 2017 mɔgɔ dɔw b'anw na u m'a sɔrɔ hali bi. A ka d'olu ye u si bɛ yen ka tɛmɛ ka sɔrɔ u m'a sɔrɔ hali bi. D'accord. Donc aw pɛrɛnnen don ka taa jamana défend quoi. D'accord, an b'a lase lamɛnbagaw ma. Ibu an ka taa Sevare fɔlɔ. An ka taa Sevare fɔlɔ. Voilà, an ka taa Sevare. An y'ale ka préoccupation faamuya. Mais an bɛ taa Sevare parce que an bɛ ko kɔnɔ, on est dans le feu de l'action. Voilà, c'est un Sevare ta min yɛrɛ ne yɛrɛ informé sɔgɔmada in na. Et to an ka Fane ta fɔlɔ. D'accord. On va prendre Fane après. Voilà, Malakɛ, donc an bɛ tila k'i ta sisan i y'a faamu? Donc quelques minutes en bit à ça. On va prendre Fanny. Allô Fanny, ça va? Oui, ça va. Il est trop de gens la me ani ibe yɔrɔ min na. Ne tɔgɔ ye Sidi Mohamed Fane. N bɛ Sevare ka den Bangina mɔna yan. Ok, i ye kunnafonidila yan? Awɔ, n bɛ kunnafonidi baara kɛ. Ok, ayiwa an bɛ fɛ e bɛ Sevare dugu kɔnɔ sisan wa? Sevare yɛrɛ? Ne bɛ Sevare dugu kɔnɔ. Alors ko in kɛra cogo jumɛn na? Qu'est-ce qui s'est passé réellement? Lahala ye jumɛn ye? Anw Bamakokaw ni diɲɛ wɛrɛ an bɛɛ ja tigɛlen don. Mun de bɛ yen? Mun de kɛra? A sɔgɔmada in na an wulila 5h23 ka taa 5h30 la. An ye mankanba kɛ. Mankanba in kɔfɛ marifatigi cayara. Mɔgɔw tora so kɔnɔ.
nga quartier dɔ bɛ Sevare kɛrɛfɛ a bɛ taa kilomɛtiri 2 la wele ko Sarema o Sarema in na ko in yɛrɛ fanga fɛn in kɛra yen nɔ de donc a mankan bɔlen yen Sarema dugu kɔnɔna na a tɔgɔ di u ka bolimafɛnw jadisiw ka bolimafɛn a ye kunnafoni min sɔrɔ o yɛrɛ la yen nɔ u bɛ ka yira k'a fɔ drone de tire kɛ o bolimafɛn ninnu kan armée ka drone de tire kɛ nka o fɛn ninnu explosé mobili ninnu explosé mobili kelen jɔlen don da min na n'a ma explosé o ne yɛrɛ kɔrɔmuso cɛ ka so ye dan segu a bɛ ma tɛgɛ kari la parce que nin fɛn in mankan a ye so gosi quoi. A mankan ye so gosi fo k'ale tigɛ kari. A so binna mɔgɔw kan koyi n bɛna ale kuma ma ban. So binna mɔgɔw kan. Simanso a binna mɔgɔw kan. Simanso binna mɔgɔw kan. Simanso binna mɔgɔw kan. Ni mɔgɔ 3 yɛrɛ tɛ a bɛɛ fatura. O kɛra Sevare Sarema. O kun ye civiliw ye wa? Olu ye civiliw ye. Mais bi an bɛ yɔrɔ min komi sisan. L'armée maîtrise la situation. Mɔgɔw bɛ va-et-vient na mais sɔrɔsiw b'a fɔ a kana se nin yɔrɔ a ye se nin yɔrɔ la. Sevare ka denw an yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ mobiliser mɔgɔ bɛ ka taa joli di mɔgɔ blessélenw ma. Hali sisan n'i ye ɲininkali kɛ Sevare hôpital la i b'a ye mɔgɔw bɛ ka taa joli di ma blessélenw ma. Ma blessé no ye civil de y'a sɔrɔsiw. Bon an ye kunnafoni sɔrɔ ko sɔrɔsiw b'a la ko tɔgɔ di fɛn b'a la tɔgɔ di civiliw b'a la. D'accord. Alors e ko mugu de pɛrɛnna Sarema. Mugu de pɛrɛnna mobili. Kungoya joli bɔra kungoya joli. Mankan min bɔra ka ca mankan caman de bɔra. A yɔrɔ ka surun aéroport la. A yɔrɔ ka surun aéroport la o de b'a kɛ. Donc mankanba de b'i la parce que jadisiw nana mobili na mɔgɔw kan piéger simanso. Donc drone ni tir kɛ a tɔgɔ di fɛn ninnu kan comme on appelle mobili piégé ninnu kan. Donc mobili dɔ kɔni bɛ yen o ma pɛrɛn. Mais o jɔlen tora soda min na o ne yɛrɛ kɔrɔmuso cɛ ka soda ye. Mais u ye mobili abandonné ka boli ka don jadisiw ni mobili abandonné ka sɔrɔ ka boli ka don u ka so kɔnɔ. Ka don e kɔrɔmuso cɛ ka so kɔnɔ. Ka don a ka so kɔnɔ. Mɔgɔ fɛn kɛra f'a ka taa yɔrɔ fan bɛɛ quoi yɔrɔ fan bɛɛ de tiɲɛna. Ciment jɛni mɔgɔ b'a la a image caman b'an bolo yan. Donc sisan. A b'a dɔn dɔrɔn armée ye baara kɛ il faut reconnaître que an ka armée c'est une armée professionnelle. Armée ye baara kɛ. Armée ye baara kɛ dɛ. C'est une armée professionnelle. Ayi kana siga. Bon armée ka cɛsiri armée ye baara min kɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an y'a la wa armée ye min kɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye. Armée ye baara kɛ parce que n'u nana n'u si ma bɔ. A bɛ tɛmɛ o kan. U si ma bɔ. A bɛ fɔ ka bɔ. Terroriste minnu nana u si ma bɔ. N'u ma bɔ min kɔni fɛn fɛn y'i kunkolo bɔ i ma bɔ. Hélicoptère kɛra k'u gɛn. Ni sɔgɔla nka fɛn fɛn bɔra. Ti kelen bɛ fan bɛɛ ma jate a Sarema. Ne tun bɛ Sarema. E tun bɛ Sarema de ko in bɛ kɛ. Ne taara lajɛ ka segin quoi. I taara lajɛ ka segin. Carte de presse din kun ye sira jɛ n taara ka segin. Maa kelen tɛ terroriste minnu na min bɔra. Min kɔni fo n'i ye dɔgɔso kɔnɔ na n'i bɔra kɛnɛma kɔni i tɛ to yen arrêtissage kɔni bɛ ka continuer. Off. D'accord. Donc sisan population hakili sigilen don Sevare wa. Population hakili sigilen don. U ma se ka armée ka kan si ci. Ne ɲɛ b'a la réseau kan k'u ye kan mun minɛ na u ma armée ka kan ci dɛ n'i y'a mɛn i bɛ kan ci i gɛrɛ la kan na. U ma se ka hali gɛrɛ kan na. Ayi u ma gɛrɛ kan na. Donc an ka drone n'an ka avion ni fɛn minnu bɛ kan kɔnɔ u ma se o si ma. U ma se a si ma u tɛ se ka s'a ma. D'accord. Ok an b'i fo Mohamed Fane. A diyara n ye merci bien. Merci beaucoup pour l'information. Merci beaucoup. Bien. Donc